tarata ye tubabukalo ale tile 30 ye bi ye eko nin kalo in fana ma banne sini d'ale 32 de ya kuma aw bɛ kalo la baara la aw b'a jate dɔn anw kɔni anw ye manœuvre ye anw di kalo la baara donc ɲɛna n ko sini ne y'ale 32 ye sa o munna ale 35 ninnu t'a la de u bɛ boli aya ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an ka dugawu k'an yɛrɛ ye koyi an ka dugawu k'an ka jamana ye halisa an ka da an ka jamana na an ka da an ka sɔrɔdasiw la muguɲɛ kan 15 o kɛra Tɛnza Watɛni Lazara ani sisan cɛ su dɔw bɛ ka cɛ ka taa n'u ye Tamarasɛti Kidali gouverneur ko maa si tɛ k'a fɔ k'a bɛ bɔ Kidali kɔnɔna na faso ka baarakɛla la minnu bɛ k'a kibaruya di ko nkalon don Gao gouverneur ko feerefɛnw bɛ feere sɔngɔ min na sɔngɔ min sigira gouvernement fɛ ko ka o labato min ye Gao ye ba ko kɛra ɲamanbɔyɔrɔ ye CNJ ale bureau kun kan ka sigi bureauba ani bureaunciniw ministre ko jɛkulu min kun bilara o baara la ale ye o jɛkulu ci ka bɔ yen Ami Wasije ni ale ye dɔnkilidala ye a bɛ labɛn na sa musow tɔgɔla don hukumu kɔnɔna na nin kalo in tile 3 hôtel de l'Amitié la ko ale na fɔli kɛ fɔli min bɛ bɛn ni kelenya sabati Algérie ale y'a ka lasigiden wele ka bɔ Faransikaw fɛ yen ko sabula ko Emmanuel Macron y'a yira k'a fɔ ko min ye Maroc masakɛ ye Mohamed VI ale y'a yira k'a fɔ ko Sahara Occidental olu kan ka lawaleya baara mun kɔnɔna na Faransi ko o baara in kɛcogo ka ɲi kosɛbɛ ko ale yɛrɛ na dɛmɛ kɛ Niger kaw fɛ yen ministre kɔrɔ 4 olu kɔni bɛ ka sigi sa ka kɔnɔli kɛ yaasa u bɛ se ka labila cogo min na komi an laɲinina fanga fɛ cogo min kunungo Jeux olympiques e ko an bolo ma bɔ Karawo fɛ ka ban an ka boxikala gosira bi o fana taara jiwoyo fɛ balontan bɛ wulada in na kana kɛ fasoba Maliba do koyi a lajɛ kuma dɔ la 11 dusu kasi kuma dɔ la 11 dusu suma dɛ ayiwa nin y'an don ka ye an bɛ taa fa fɛ an ka wolomasiri tabaw u y'a yira an na k'a fɔ u ye gɛlɛya kun sɔrɔ Tɛnza Watɛni ale kɔnɔna na degun min ni san fiɲɛ ko o tun ye u sɔrɔ minan ko o tun y'u sɔrɔ u yɛrɛ jɔnwala fɔ k'a fɔ k'u tun y'u kɔtɔrɔma bɔ yaasa u bɛ se k'u pan cogo min na ka ɲɛ nɛgɛ kaɲɛ 15 n'aw b'a fɔ ma nanzarakan na ko 15 heures o tɛmɛnen ni miniti 15 ye kunkanɲɛ fɔlɔw olu bɔra Tɛnza Watɛni kabakolo la bi an bɛ don waati min kana ni kuma in lase aw ma o y'a sɔrɔ muguɲɛ da kɔni o 15 ka bɔ sankolo la ka jigin Tɛnza Watɛni min ye Bamantu ni Nijugawalew kɛbaaw dagayɔrɔ ye o yɔrɔ kan frappe kunfɔlɔw o kɛra taaɲɛ a nɔgɔnin fɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka kɛ ni ninnu ka maa ninnu sigiyɔrɔw ye an ye kibaruya mun sɔrɔ Bamantu ni Nijugawale kɛbaa maa fɔlɔ minnu joginna olu bɛɛ lajɛlen talen don ka taa Algérikaw fɛ Tamarasɛti bi wulikajɔ min bɛ armée bolo u y'a yira k'a fɔ ko dugumako tɛ yen tuguni ko in ɲɛdɔnnaw min kun ka gɛlɛ o tun y'a ɲɛdɔnni de ye fɛɛrɛ ni dabali i y'a mɛn i ye kamikazi i taara yɔrɔ dɔw kuluwo kɔnɔ ne de ye n jɔ ni ye duguma o anw ka maa minnu kun taara olu kun taara de k'u bɛ taa patrouille de la sabula a mɛnna k'a fɔ ko bengalikɛlaw de bɛ dugu in kɔnɔ maa minnu don u ti maa to u t'u yɛrɛ to u tɛ duguden to u tɛ jagokɛla to u tɛ sɛnɛkɛla to u tɛ bagankɛla to armée kun taa kun ye ka t'u bolo bɔ u kan na nka komi u y'a ye k'a fɔ ko olu armée ba yɛrɛ olu ye gɛlɛya sɔrɔ sibiri tɛmɛnen u y'u kɔtɔrɔmabɔ
amara ko zei on s'en fait seulement ya mi ye mina yenga utaje yenga ninye ame duguma de wa min fana be ka taa amara me min fiye ndi tɛmɛ kuma caman ka bi fɔlɔ parce que alamisa tɛmɛnen an ye janjo dɔ k'a sɔrɔ a dɔnkuma ma se donc nin ye kunkan fɔlɔw ye armée kun ye min kɛ alamisa tɛmɛnen o tun ye dugumana ye zei maa si tɛ duguma ye koyi u y'a kɛ k'u to sankolo de la ka min ye mugukisɛ k'a ba dɛbɛ fili u kan 10 ka tugu ɲɔgɔn kɔ ka tila ka 5 wɔrɔ fara o kan ka bɛn ni anw don waati ye donc yɔrɔ in a ko a sisi ma bɔ foyi fɛ hakili la min ye Al Nassr ye ale ye jafɔlɔ minnu d'an ma olu dɔw b'i bolo n'i y'o olu yira maaw yɛrɛ ka mugu nɔ ye ka kɛ ni an ye kibaruya minnu sɔrɔ wolomasiri tabaw u ka wulikajɔ kurakurayali ka tɛnza watɛni kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen faamuyalen u bɛ sen na u b'o la waati min tabangokaw fɛ yen min ni ale fana gɛlɛya tun bɛ yen bamanciwale kɛbaa dɔw olu tun taara jan na an ka sɔrɔdasiw ɲɛ yen an sɔngo mara la miniti 30 kɛlɛw karilen ɲɔgɔn na o kɔfɛ min ye ninjugawale ni bamanciwale kɛbaaw ye u ye 5 don fiɲɛ la baden u ye olu fa dugudenw u ko k'olu yɛrɛ tun bɛ sira fɛn o fɛn ɲɛ maa minnu tun bɛ olu n'u ka jiw cɛ mun b'u n'u ka kɔbolow cɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen halaki k'u sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen kari ka bɔ yen armée on s'en fait là-bas aussi keba ni y'aw yɛlɛlen ya ayiwa ko an sɔngo ta ko halisa ko larawulilu bɛ sen na ye dɛ parce que position min taara yen u y'a ye k'a fɔ bamanciwale ni jugawale kɛbaa ninnu komi u tun bɛ panga puruti la nin tile 2 in na tɛnza watɛni ko in kɛlen kɔfɛ u taara jan de da armée ɲɛ armée dun tun b'a a ka baara la wolomasiri tabaw u fana ye kibaruya sɔrɔ olu ye ci bila gawokaw ma min ye drone ye ale ni mi 27 ninnu olu donna jouer la ye n'u y'a kɛ tan an bɛ lafiya o nka otage b'i bolo n da t'i bolo an k'a ɲɛnabɔ tancogo laban nin donc nin waleya ninnu filaw olu de bɛ sen na bi Mali ale kɔnɔna na gawokaw fɛ yen u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sankolo kɔni a bɛ ka lamaa ye cogo min pankuru bɛ ka wuli cogo min ka wuli ka taa Kidal ani ka wuli ka taa Ansongo kɔni man jan o ye kilomètre 80 ye nka Kidal sa o bɛ taa 300 ni kɔ la ka jan kuma tɛ ka taa se fo tɛnza watɛni ma donc ko nin baara in o de bɛ sen na armée an bɛ se ka min fɔ fɔlɔ maaw ka min faamuya kunkanɲɛ fɔlɔw olu de kɛlen don bi ni pankuru ye pankuru minnu n'u ka kunkanɲɛ fɔlɔw u ye 10 tugu ɲɔgɔn na bamanciwale ni jugawale kɛbaa ninnu sigiyɔrɔ 10 u y'o de gosi 15nan u y'olu kɛ waati min na anw bɛ ka don studio kɔnɔ maa kun fɔlɔw an ye kibaruya min sɔrɔ olu dɔw n'olu banana ni dɔw sara terroriste ninnu na ni jugawale kɛbaa ninnu na olu bɛ k'u kunda Tamarasɛti kan Alizeri dugukolo kan an sɔngo mara la bamanciwale kɛbaa kelen ninnu ka maaw u tun b'a fɛ ka jan da armée ale ka kɛlɛkɛcɛ dɔw ɲɛ kibaruya mun sɔrɔla pankuru ale wulila k'i jɔ kɛnɛ fana kan ni waati na tabangokaw olu fɛ yen bamanciwale kɛbaaw kɔni u ma se ka sira sɔrɔ nka fɛn fɛn tora dugu ma armée min bɛ an sɔngo ale bɛ ka patrouille kɛ n'o o ko ye o bɛ se ka kɛ cogo min na amara an y'a fɔ n ko an bɛ kɛlɛ min na a kɛlɛ kuma ka ca kɛlɛ kan ka taa ni dɛmɛw de ye fasodenw kan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na jamanadenw kan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i jɔyɔrɔ min kɛ bɛɛ ka o kɛ ja jugu minnu bɛ cɛw ko aw ka n'u tila kibaruya jugu minnu bɛ k'aw ko aw ka n'u tila waleya jugu minnu bɛ fɔ aw kana aw sen don a la a y'aw yɛrɛ minɛ a kana kɛ ka dɔwɛrɛ kɛ a ye k'aw faso fɛ hukumu kɔnɔna na ne yɛrɛ tɔma Sheikh Kasim Kone ale ye laseli kɛ laseli min ni bilasirali don n'a bɛ maaw u la faamuya k'o la an bɛ jɛ ka a ka taabolo 4 sabanan o lajɛ sini sɔgɔma n'u ye 4 an bɛ sɔrɔ k'o latɛmɛ
donc kasi nga nɔgɔya ta tɛ ka tɛmɛla ye tɛ dɔw ko kuma kɛ e pour kuma ti clair fɛ a kɛra cogo di bi gɛlɛya kɔfɛ dɔw ma kɛ maa ye jɔn ni américain colonisé anglais tɛ an mana chinois lajɛ u ma mugu wuli ɲɔgɔn kama gɛlɛya kɔfɛ de nɔgɔya ma na chinois ka duguw lajɛ indiw ka jamanaw lajɛ fagali kɔlɔkɔlɔ dara ni jamana ninnu kan anw ta ye konsɔgɔ de ye kun ti yɔrɔ la maliyɛnw an ka sabali an ka kɛ an yɛrɛ fɛ minnu diminen don ala kama a yafa minnu dogolen don ka wariw sara ka mɔgɔ bila kuma jugu fɔ la a ye sabali alaysa allahu bi ahkamil hakimina ala ɲɛ b'an bɛɛ la dɛ o kama jawara ni dɔw ye ala bolo i t'a kun dɔn e bɛ dɔw ye ala bolo i t'a kun dɔn ala ɲɛ b'u la de minnu bɛ wari sara ka mɔgɔ lebu a ye ala kama a y'a dabila wari ɲɛti wɛrɛ bɛ yen mun tɛ mɔgɔ nɛni wari ɲɛti wɛrɛ bɛ yen mun tɛ fa nɛni ba nɛni wari ɲɛti wɛrɛ bɛ yen mun t'aw ka jamana nɛni farafin mana boli ka bɔ afiriki ka t'i sigi tubabuw cɛma minnu tɛ an fɛ k'i bɛ tila ka i balimaw nɛni olu ye o de la tubabuw b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don o don ko ninnu b'i sa an t'u bonya ninnu b'i sa an t'u bonya tubabu cɛw tubabu cɛkɔrɔbaw minnu nana ni colonisation ye olu ka tila an na fo denw n'u mɔdenw n'u fufafu hali bi an ka sinjɛw de bɛ ka boli ka t'u nɔrɔ olu la ka jamana nɛni tuguni ne ko farafin ye mun ye tubabu la de mɔgɔ tɛ ka wari di ne ma na a barika ala ye o de la n bɛ ka kuma ka wasa mɔgɔ tɛ ka sanu di yan a barika ala ye n bɛ ka kuma ka wasa n tɛna mɔgɔ min na se miliyɔn bila ka na an ka tila ni ɲɔgɔn cɛ o kama n bɛ ka kuma ka wasa les 5 colonels ani minnu b'aw fɛ aw ka denbayaw la aw faw la aw baw la aw balimaw la mali kɔrɔ bɛɛ mali kan bɛɛ n ka garibu b'aw ye jamana in darapo jukɔrɔ a barika ala ye an b'aw kɔ bi su ani tile n'aw wulila an b'aw nɔfɛ an ka laɲini ye mun ye o de ye nin an ka k'an yɛrɛ di o de la n b'u fɛ sabu ni ne bɛ ne kɔnɔ a ka di ne dugu ka kɛ tan de ni ala y'olu bila la dɛ ne tɛ se n ma formation kɛ marifa t'i bolo n ma école kɛ minnu bɛ se bi fara olu kan ye ni ɲɛngoya t'i kɔnɔ anw jeli la mɔgɔ tɛ mun kɛra politiki mɔgɔ ye nka an furadama anw furadama diinɛ mɔgɔw de anw b'an jeli de jamana de ye ni ala ye ninnu bila ka na an bɛ tugu la ni ala sɔnna ma an bɛ tugu la minnu b'a fɔ k'u ka don bɛ na bɛɛ n'i ka don don hali n'i ma dan ka don koyi don dɔ bɛ na bɛɛ ma ko jeli hali ka da saya ma ba minɛ n ka cɛ don dɔ bɛ na bɛɛ ma juguman o juguman fɔ dɛ o ɲɔgɔnna sera bɛɛ ma e min yɛrɛ bɛ k'a fɔ k'u ka don bɛ na turu b'i la e mun yɛrɛ tɔgɔ tɛ dɔn yɛrɛ hali i faso yɛrɛ la don dɔ bɛ na i yɛrɛ fɛnɛ ma n'a nɔgɔya nana n'an y'o ko ni gɛlɛya nana an b'o fɛnɛ ko hakɛto b'a ka sali ala muhamad alhaji kasim kɔnɛ o diyara n ye an b'i fo mɔgɔɲuman dɔ an ka ɲininkali filanan ka ɲɛsin ma o ye i bɔlen filɛ ka kuma min fɔ transition mɔgɔw ma a tɛ tɛmɛ nin kan quoi a tɛ tɛmɛ nin kan mais ni n'an tilala k'i fana ɲininka tuguni ni kɔnɔna jɛlen ladilikan b'i bolo ka ɲɛsin an ka jamana faama ninnu ma cogoya min na ko in ka se ka ɲɛ kosɛbɛ ka taa fɛ o bɛ kɛ jumɛn ye bon kɔnɔdiya min ne bolo k'a ɲɛsin u ma u kana mɔgɔ lamɛn de n'i bɛɛ lamɛn i bɛ kɛ bɛɛ sago ye Allahu akbar wallahi n'i tora ka bɛɛ lamɛn i bɛ kɛ bɛɛ sago ye nansaraw yɛrɛ ko Asimi Goyita k'a tɛ kuma ko cɛ mun don k'a tɛ kuma Burkina président n'o ye Tarawele n ka garde-fou b'a ye n'a ye n ka vocal sɔrɔ mun ka di ne a k'a mangu Allah ko i ka conseil ka ɲɛsale fana ma awɔ Asimi mangunen don a k'a mangu man ɲi mɔgɔ jugu b'i lasɔrɔ ni kuma de i ɲuman kɛtɔ i kumakan b'i jugu la dusu ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ i kama nka i mangunen don a t'a dɔn mun b'i bolo kuma de b'a ja farinya mun b'i bolo k'o dɔn kuma baliya de b'a to jugu b'a dɔn jugu bɛ siran cɛ a tɛ ka kuma dɛ an tɛ to an nɔ la i ma maliyɛn an tɛ kuma fɛ intervention rapide o tuma transition mɔgɔ y'aw jija wallahi an b'aw kɔ an bɛ san bi wa an bɛ san sini wa an t'a dɔn kuma bɛ si bɛ kuma la n'a fɔbaga ye u kana mɔgɔ lamɛn u bɛ ka mun kɛ u k'a kɛ an bɛ mun fana fɔ jamanadenw ye ayiwa an ka sabali ninnu bɛ ka baara kɛ o an ta ka kan an yɛrɛ ye o baara de bi sen na an ka faamu tiɲɛ yɛrɛ la baraji belebele saba bɛ jamana in kɔnɔ ne taara n jɔ a bɛɛ kunna
Bamako dawolo la ndara njo ka bɛɛ lajɛ ndara selenge lajɛ ndara manantali lajɛ ndara marakala lajɛ minnu tɛmɛna u y'u se kɛ nka ko tɔ tiɲɛna olu bolo nanzaraw de y'a tiɲɛ ninnu de nana k'u bɛna ninnu de la kun an ka an yɛrɛ ye an ka karibiran kana bɔ jamana wɛrɛ la an ka karibiran ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na kɔlɔlɔ t'an kan o de la Jawara Ala ka masaya stati a y'a sigi cogo min foyi cɛ ma ɲɛ k'a bɔ. Ayiwa nin ye Sheikh Kasim Kone mankan ye Elhadji Ala ma hinɛ na Fode Seydou Kone o denkɛ don n'Ala sɔnna ma a ka babu ta ko 4nan o fana bɛ yen sini an na o fana bila la maaw k'a lamɛn maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu jɔyɔrɔ bɛ se ka fa cogo min na faso jɔliko la o kun ye jɛrɛ ye jɛrɛ kɛnɛ min sigira minisiri min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan olu kama baara ninnu kɛra kayikaw fɛ yen laɲini fanba kɛra min ye sa min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu bɛ baaraba minnu kɛ u ka se ka don ba la cogo min yiriwaliko ta nasira fɛ u jɔyɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min jamana yɛrɛ kan ka se ka baara minnu kɛ u ye yaasa ka se ka nɔgɔya kɛ u ka kow la k'olu bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya u y'a yira fana k'a fɔ ko ye maliden caman kalanso jɔli ko b'u kɔnɔ dɔw ye kalansow jɔ dɔw ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ dɔw bɛ fɛ bi fana ka foraziw sigi sen kan u yɛrɛ sen ka don nin ko in bɛɛ lajɛlen na sa fɛɛrɛ ni dabali min na tigɛ o ko la sa o kumaw olu de fɔra kayikaw olu fɛ yen sɛnɛko ta nasira la maa ba duuru o de taara sa 5,570 o de taara sa ko yaasa olu bɛ se cogo min na ka sɛnɛkɛlaw olu hakɛ dɔ an ka jamana kɔnɔ min ye sigida 19 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ka Bamako fara o kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛnɛ kɛ u yɛrɛ ka du kɔnɔna na minnu taw ye sɛnɛkɛyɔrɔbaw ye n'u bɛ baara wɛrɛw kɛ ni a ye ka yiriwali kɛ minnu fana bɛ yen ni sɛnɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni kɛlen don entreprise ye olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka taa fara jɛgɛ marayɔrɔw ni bagan marayɔrɔw ni so marayɔrɔw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ka sa k'olu hakɛ dɔ o baara kɔni o kɔmasegi bɛ sen na nin waati in na Bamako yan baara in kɛkun ye min ye hakɛ min sɔrɔla ka se ka maaw hakɛ dɔ o bɛ se ka kɛ cogo min n'an taara Sibikaw fɛ yen Sibi an y'a ye k'a fɔ ko faliya muso 30 olu kun nana kalan na kalan min bɛ tali kɛ bayɛlɛmali la baara bɛɛ lajɛlen kun cɛra sibiri don Kibajalo ye min sɔrɔ a la an ka jɛ ka o filɛ. Comme on y a fait comme au don, ne n'a qu'à centrier. Donc maintenant, international min be no e sala babiye, amba fo kosobe dante folimina. Parce que nyama e fait que vraiment mina fallait serait reconnaissant vraiment à vie. Parce que akira sababu aller formation kera ne ba munu kuna ne do muso munu kuna. Nala sonama avec sababu olu fana mina ta ka falaka, c'est-à-dire la connaissance acquis là, ça c'est pour la vie. Donc a donné à Douma nyama be mi bena se ko servir. Vu que en secteur là ni attaque à la comme on y a fait comme au fallait dans les temps dans les temps de Alimami Keita et de Simili Madi Keita et autres là fallait de combien qu'il va circuler à ravitailler nyola mais sigaka fallait de combien fallait qu'il va circuler à ravitailler nyola donc au kama binia ye orpaillage traditionnel que les nyonya nebe dans toute la zone du cercle de Kenya. Donc maintenant à quel sababu on fait non ina kera seneko. Maintenant qu'est-ce qu'on peut faire? Voilà ça séné inga segi aga la wale akura etuguni kaseka mogo kaseka orpaillage mi ni secondaire ye no e kera prioritaire ye bi o ka bla kofe mo seneka bla nyefe. Donc o kumune kona la nyini hakina tata kasi centre agroalimentaire de Sibima no coordinateur national ye Sala Babi allait de allemand en coopération représentée Mali là. Donc maintenant on a kana siama ka finye foli kai vraiment il a eu le bon sens vraiment de comprendre vraiment anga la nyini aya famu ka donc a faut vraiment ambe chesri la ka anyesi en balaka una do musoma o se ka deme chugumina o kum kona la ana gelea ado ayi kanto amako bon ako petit frère pour le moment on a zone d'action dans Koulikoroui mais dit que a wuli ka job bunyale no chugumina. Donc pour la première fois donc amaka muso tambe na ambu formé donc maintenant mais pour l'instant avait demande des partenariats ni les mêmes jours ne ma blada grindala je suis allé à Bamako ka demande qui ka sigi kana nana centre là donc à partir de ce moment comme les mêmes jours ça a été accepté on a coordonné ensemble donc pour que ambalaka ka sika na kana sika formation ni bénéficier vraiment donc maintenant amba fo la kosobe dante folimina fallait akaw no ye an balimamuso ye an baw n'an dɔgɔnin n'an buramuso n'an fɛnw an b'u bɛɛ lajɛlen fo aw sɔnni kɔfɛ ka na yanni faleya cɛ a man jan a ma sɔrɔ mɛ a bɛ waatini bɔ ka sɔn ka na tile 3 kalan kan an fɛ yan
k'aw bɛna bayɛlɛmali dege pour que ka taa aw ka sigida mɔgɔw nafa n'o ye vraiment an b'aw fo dan tɛ foli min na kosɛbɛ ni an y'olu fo ko minnu tɛ san sɔrɔ jugu kɔ parce que aw nana degeli de la hakili la dege karamɔgɔ de b'aw la mɔgɔ min y'a dege baara in na an b'a fo ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ k'a barikada n'o bɔra yen nɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan komi n y'a fɔ cogo min na an ma ɲinɛ Kasim Traoré kɔ VOA mais Kasim je pense que n y'a f'i ye cogo min na an bɛ n'i ka pièce yɛlɛma k'i kɛ Sidika ye parce que an kɛra sigiɲɔgɔn ye sa an b'i fo i ka timinandiya n'i ka sɛbɛ hakili ɲumanw la ka ɲɛsin n ka commune ma vraiment i ni sayo ni cɛ bɛ ka kɛ i ka waleyaw la donc n bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo. an ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ kan ka tɛmɛ musow yɛrɛ ye centre dɔn kosɛbɛ min don a sigilen b'olu de kama musojɛkulu kama ne kɔni kuma lasurunyana an bɛ min ɲini u fɛ an y'a dɔn kalan kɔni a timɛra ka ɲɛ an bɛɛ bɛnn'o kan donc min ka gɛlɛn ko la sisan ni min bɛɛ n'aw seginna ka taa so aw kana sigi ten minɛn minnu b'aw bolo yanni aw ka baarakɛ minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ aw k'a daminɛ aw bɛ se ka baara kɛ n'a ye a y'a faamu voilà donc o de ka gɛlɛn ne ma a ko la donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ala ka segin n'aw bɛɛ ɲuman ye voilà aw bɛɛ ni ce aw ni baraji. toujours an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye denmisɛnninw a ye sira ɲuman taama an ta a ye n ta in to yen tant que i jigin b'a kan n bɛ n ta de ɲini n ta de ɲini a y'an ta ɲini o de ka fisa n ta ɲinini ye hali bi toujours n bɛ conseil de d'a ma a tɛ se ka ɲɛ fo n ka a fɔ aw ye nin kɛnɛ in kan Mali ka se ka yɛlɛma sirabolo ɲuman ta o don muso a bɛ ɲuman ɲini kalan min dira ma a y'a jija a ka taa kalan in kɛ faleya pour que faleya ka den bɛɛ ka bɔ a tɔnɔ ma taama in a kana kɛ fu ye dɛ a y'aw jija a ka taa kalan in kɛ kalan in ka passe a ɲɛ ma bi an bɛ nin kɛnɛ in kan sini an bɛ tila ka taa kɛnɛ wɛrɛ kan ni ala sɔnna ma an fana an ti fɛnw la tant que an bɛ ɲɛmaaya la aw kun an b'an seko kɛ ni ala sɔnna ma o don fo ka foli. ayiwa nin tun ye faleya musow ye faleya ale bɛ Keɲeba cercle kɔnɔna na u nana tile saba kalan na tile saba kalan min n'o kun cɛra Laji ale ni monsieur le maire Madu Keyita an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani faleyakaw ka taa se Fajala ma ko baara ko a ɲɛna min ye Aruna Malikite ye an b'a yɛrɛ fo ale yɛrɛ ye denkulanin fa ye n'Ala sɔnna a ma denkuli o kan ka kɛ sini min mana b'o la an na o fɔ a ye ko Bamakɔ kinw jiwoyo b'a fɛ ka taa ni maaw ye Sɛbɛnnikɔrɔ bi sira o tigɛra pewu ji fɛ o ye Oyango maa si kun tɛ se ka tɛmɛ a fɛ ACI kɔnɔna fana fara ji la tewu Bulakaw olu kɔni bɛ ka kimɛli kɛ so caman baden ko o binna min ye balo kɔni olu caman tiɲɛna dɛmɛ kɔni ni welewele dalen don sa yaasa mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min nin bɛɛ la min ka ɲi maa minnu bɛ yen ni sanji ma se u ma fɔlɔ n'u bɛ ka t'u pan u ka dingɛw kunna a gɛlɛnnen don a falen don u k'a dingɛw bɔ ni maa tɛna bɔ a yɛrɛ k'aw ka dingɛw bɔ n'a m'a bɔ jiwoyo bɛ don bɛɛ kan caman bɛ k'i pan dingɛ kunna ka tɛmɛ k'a to ten n ka sira tɛ ni ji nana ji t'i ka sira dɔn dɛ a bɛ t'i sɔrɔ f'i ka so kɔnɔ donc minnu ka dingɛ fosew falen don minnu kɛlen don k'u sigi k'a lajɛ ten minnu bɛ k'a ye u bɛ t'u ka ɲamanw bɛɛ cɛ ka kɛ dingɛ kɔnɔ ko a bɛ ka tɛmɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka da la a bɛ fa u ka da la ka na se e yɛrɛ ka da ma ka ji don i kan donc kabi sisan minnu ma nin ye fɔlɔ parce que bi Bamako min kɛra ni nin ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔla a bɛ gɛlɛya dɛ donc bɛɛ k'i hakili to o la conseil économique social ni o bɛ Kulubakaw fɛ yen olu ka jɛrɛ naani na n'o u b'a fɔ ma sa ko session extraordinaire min bɛ tali kɛ u ka sigiliba yɛrɛ o tako 6nan na o baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra loi organique min bɔra ka da olu ka sa u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u jɛra n'o ye baara kuncɛli yɔrɔ la sa ɲɛmaaya tun bɛ Yakuba Katile bolo ministre min bɛ yen n'o o bɛ Malikura ko kunna sa n'o o ye Ikasa ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Ibrahim Ikasa ale fana tun bɛ yen Gawokaw fɛ yen Gawo gouverneur ale bataki bɔ k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko min ye commerçants ye feerelikɛla fitinin fara belebele kan maa minnu bɛ feereli kɛ sugu kɔnɔnaw la gouvernement ye sɔngɔ minnu sigi maloko la u ka a bato fariniko la sugaro
tulu nɔnɔmugu fo ka taa se da dumunifɛn tɔ wɛrɛw ma ale ni taji ko a ɲininen n'u fɛ u bɛɛ lajɛlen ka a sɔngɔw bato a y'a yira a ka bataki fana kɔnɔna na k'a bɛ min fɔ ka fara o kan o ye k'a fɔ minɛn minnu bɛna ka bɔ Algérie ani Niger ko olu tɛ se ka bɔ tuguni Gawo kɔnɔna na k'a fɔ k'i b'a ta ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ k'u bɛna mɔgɔw bila k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi gouverneur ka communiqué kɔnɔna na fana k'u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi wolomasiri tabaw bɛna don min kɔnɔna na ka kɔlɔsili kɛ suguw kɔnɔna na minɛnw bɔtɔ n'u dontɔw kariw ale ni avion siraw bɛɛ lajɛlen fɛ ko sabula a yirala k'a fɔ minɛn o minɛn n'o bɛ bɔ Algérie ka na ani Niger olu tɛ bɔ Gawo tuguni o tɛ se ka feere tuguni Gawo k'u ye ba kɔni kɛ ɲamabɔyɔrɔ ye ɲamabɔyɔrɔ min don bi k'a bɛna ba yɛrɛ de geren dugudenw olu wulilen don kosɛbɛ kuma tɛ kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Julabugu o tɛna kɛ sugu kin ye sa wa ko olu kɔni y'a ye k'a fɔ ba kankun fila bɛɛ lajɛlen ba yɛrɛ a nimayɔrɔbaw maaw bɛ baara kɛ yɔrɔ min na k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ɲama ye nin waati in na Gawokaw kɔni selen don ka wuli ka jɔ kɛ sa ko yaasa min ye welewelemada o ka kɛ fanga ma o ka se ka u dɛmɛ nin waleya cɛjugu in ale bɛ se ka dabila cogo min na ba joli b'a ale la Kidal gouverneur n'o ye El Hadji Gamu ye a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati laban ninnu na k'a ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min ye kuma jatigindaw ye ani kunnafoni jatigindaw ko maa minnu bɛ yen ni maa minnu yɛrɛ t'u yɛrɛ kalama u tɛ ko dɔn k'olu caman bɛ ka taa kibaruyaw sɛbɛn bɔlɔlɔ siraw kan k'a yira k'a fɔ ko Kidal kɔnɔna na ko min ye dugudenw ye ale ni maa dɔw ko olu bɛ k'u ka kasaw cɛ ka bɔ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kuma ye nkalon ye bi nkalon don sini min ye fanga ye a ka baaraw bɛ ka kɛ Kidal kɔnɔna na i n'a fɔ a bɛ ka kɛ cogo min maa si kana jawuli ani jatigɛ don Kidal ale région kɔnɔna na tuguni gouverneur y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini dugudenw fɛ k'a ɲini faso ka baarakɛla minnu bɛ yen k'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ u tun bɛ ka baara kɛ cogo min na kabini Kidal yɛrɛ dayɛlɛla Kidal minɛna k'u ka baara kɛ o cogoya kelen na yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na ko maa si kana na taa bɔlɔlɔ kan ka taa kibaruyaw sɛbɛn kibaruya minnu n'olu tɛna bɛn gouverneur ko ka kɛ n'o ko ye k'a b'a ɲini Kidal dugudenw fɛ k'u hakili latigɛ pewu min ye baara minnu bɛ yen n'olu daminɛna olu na to sen na armée bɛ yen cogo min a na to yen ten faso ka cakɛda minnu bɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ Kidal kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen na t'u tuguyɔrɔw la ko wa ko mun ye maa minnu fana bɛ ka nin nkalonjugu ninnu tigɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko olu ka baara ni u ka baara tɛ kelen ye olu tana ka bila Kidal kunna bɛɛ ni kelenya k'o sabati cɛfɔ ni kan bɛɛ k'o sinsin min ye dugu yɛrɛ yiriwali baaraw k'o kɛ ni kura min bɛ ka fiyɛ Kidal la bi baaraba min bɛ ka k'a kɔnɔna na k'a bɛ san 12 bɔ o ɲɔgɔnna ma kɛ El Hadji Gamu ko sa k'a b'a ɲini Kidal ka bɛɛ lajɛlen fɛ u ye cɛsiri ni timinanja min kɛ yaasa u ka se ka segin ka na nin yɔrɔ in na tancogo la u k'o to sen na yaasa Kidal ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a ka baaraba minnu bɛ yen a bɛ se ka olu kɛ cogo min na lafiya ale kɔnɔna na an sɔnko denmisɛnw maa 100 sifinw na olu farala ɲɔgɔn kan sa ka min ye an sɔnko furali k'o daminɛ dingɛ minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen ɲamaw bɔ min ye gariw ye k'o furan k'o jɛ pewu sigida kɔnɔna na fana maaw bɛ taa yɔrɔ minnu na n'o ye yɔrɔ belebelebaw ye k'olu fana larawuli maire ka bureau ka taa fara min ye dɔgɔtɔrɔsow kan k'u ye furalan ta nin bɛɛ lajɛlen kama dingɛ misɛn fara dingɛba kan minnu bɛ yen ni ɲamaw ni fɛnw b'u kɔnɔ u y'olu bɛɛ lajɛlen cɛ ko baara in u ka conseil jeunesse o de ye baara in kɛ yaasa cogoya min na dugu yɛrɛ bɛ se ka lafiya a bɛ se ka kisi jiwoyo o tɔɔrɔ ma cogo min na kuma tɛ nin waati in na ko samiyaji ale cayalen don minisiri min bɛ sifinw kunna n'o ye Fɔnba ye Fɔnba ale ye bataki bɔ bi k'a yira k'a fɔ ko min ye jeunesse mɔgɔw ye sa olu ka bureau sigi min kun ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bataki ko a y'a ci commission nationale min sigilen don CNJ ale bolofaraw sigili a n'a bureau ba sigili la minisiri ko k'a ka sɛbɛn in laɲini ye mun ye ko jɛkulu min kun sigilen don sa ko ka se ka bureau kura sigi CNJ kunna k'o cira ka bɔ yen han min ye bureau sugu ye ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen jɔ k'u ye kɔlɔsili kɛ k'a ye k'a fɔ ko nin waati laban in na commission min yɛrɛ bɛ yen n'o bilara k'o ka bureau sigiw kɛ yɔrɔw la k'o bɛ jaabiw di bɔlɔlɔ sanfɛ o yɛrɛ kɛlen don k'i yɛrɛ kɛ yɛrɛmabila ye k'a b'aw f'u ɲɛna u ma ta o kama n'u ye waleyaw kɛ n'u ye baaraw kɛ kibaruya kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ jɛkulu yɛrɛ kan ka baara kɛ gundo la cogo min k'u kun kan ka to o de kan yaasa bɛɛ lajɛlen kana se ka yɛrɛ sɔrɔ ko nka ko u y'a ye k'a fɔ bi a bɛna na ni gɛlɛya ye min ye bureau sigiw ye u b'o baaraw dulon fɔlɔ
o kun ye sɛbɛn min ta ka jɛkulu in yɛrɛ sigi sa ko ale ka se ka CNJ bureau belebeleba sigi n'o ye commission nationale ye n'o kun sigira sen kan wa ko o cira ka bɔ yen han CNJ bureau kun kan ka sigi le 3 de don le 3 août kɔrɔtɛ ko o bɔra a ma maa minnu kun bɛ cɛbɔya la o tɛna wuli ka jɔ ko kura kɛ nka ko in ma nɔgɔn dɛ régionnaux olu de ni maa dɔw karilen don ɲɔgɔn na maa minnu u yɛrɛ ka kuma k'u bɛ dugu la fantôme CNJ ni fantôme ya région 19 olu kɔni bolo ɲɛsinnen don maa kelen ma ka ban k'o bɛ kɛ ɲɛmaa ye ka dangan sɔrɔ o la ka labɛnw kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan sa CNJ ko kuma in a ka ca an bɛ dugawu kɛ min ye ministre ye a ka maa ɲini maa min bɛ sariya dɔn maa min bɛ se ka tiɲɛ fɔ ninnu bɛɛ ye maa min bɛ lamɛn a lakodɔnni sifinw yɛrɛ man teli ka maa min sɔsɔ u k'o bila nin ko in kunna a ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ kɔkan kibaruyaw la minisiri kɔrɔ 4 n'o ye Bazoum ka minisiri kɔrɔ 4 ye sariya y'a yira sa ko ka olu bila ntɛnɛn tɛmɛnen minisiri minnu don sa Niger minisiriw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɔrɔ minisiri n'o ye Ahmed Jidou ye ale bɛ a la minisiri min tun bɛ jamana kɔnɔ ko ɲɛnabɔ n'o ye Amadou Souley ye o bɛ a la minisiri min tun bɛ kuran ni jiko kunna n'o ye Yakubu ye o bɛ a la ka taa se minisiri min tun bɛ plan ko kunna o ye Arabiatou Abdou ye ko o fana bɛ a la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u minɛna Bazoum ale ka fanga darakilen juillet kalo tile 26 san 2023 ko nka ko min ye Bazoum yɛrɛ ye k'u ma da n'ale bɛna bila dɛ sabula ko a yirala k'a fɔ sa ko ale kɔni ye faso janfa ko wa ko n'a ma kɔlɔsi a bɛ sɔn ka si o kɛ kaso la Nigeria Algérie gouvernement ale y'a yira k'a fɔ ko a ka lasigiden min bɛ Faransi k'a b'o wele bi yɛrɛ pewu k'o ka segin ka taa Algérie ko sabula ko Faransi ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛna dɛmɛ ta ka don Maroc ka laɲini ma laɲini min n'o bɛ Sahara occidental o lakodɔnya ka se ka o bila o bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw kɛ cogo min na min ye Algérikaw ka lasigidenso min bɛ Faransi nin waati in na ko min ye chargé d'affaires ye k'o na baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ye ambassadeur kɔni k'u y'o wele ka taa u ka jamana o ye nin kuma fɔ Emmanuel Macron ko k'olu ye nin waleya kɛ kun min na k'olu ɲɛ b'a la bi min ye Sahara occidental ye a ka k'a yɛrɛ ye a k'a yɛrɛ ta ko o de ye ko tilennen ye o de ye ko ye Marocaw kɔni bɔra k'u ka nisɔndiya yira maa minnu bɛ yen sa ni olu yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in yɛrɛ kunna sa olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni caman nisɔngoyalen don bi ka kɛɲɛ ni nin waleya cɛjugu ye u yɛrɛ bolo waleya min don ni a bɛna na ni degun ye degun min ni olu yɛrɛ kɔni bolo u tɛ ka hɛrɛ tɛ sɔrɔ nin ko in na Algérie ale kɔni ni Faransi e ko nin tɛ boloja kura daminɛlen jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa Camerounkaw fɛ yen dosariya tɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Human Rights Watch ale kɔni ye weleli kɛ sa ko ka Junior Ngobe ko k'ale bila san 23 ale minɛna nin kalo in tile 24 k'a bila kaso la Doualakaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko Doualaka minɛlen kɔfɛ ale kɔni ye jaw de bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko mara kɛcogo k'o man ɲi Cameroun ko Cameroun kɛra dugu ye dugu min kɔni tɛ sariya foyi bato ko min ye ala a tɛ cɛkɔrɔba dɔn misiden ti wara dɔn ko a ka video bɔlɔlɔ sanfɛ k'a ye sangaba de sɔrɔ maaw y'a tila fa bɛɛ lajɛlen fɛ kamalennin yɛrɛ sɔgɔsina ka bɔ ten k'u y'a ta caw ka taa bila kaso la Doualakaw fɛ yen o kɔfɛ u y'a bɔ Douala ka taa n'a ye u ka sécurité d'état ale kɔnɔna na u ka dugu yɛrɛ faaba kɔnɔna na n'o ye Yaoundé ye nin waati in na sa kɔni k'u y'a yira k'a fɔ ko a ye waleya mun kɛ waleya min na ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye k'o ka jamana tilali o kuma dɔ tun b'a da ko wa k'a ye kibaruya minnu dun k'o tɛ kibaruya ɲɛnama ye a ka sɔnnadonbaga o ye dantigɛli kɛ Nigériyakaw olu ni Aliko Dangote kun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ Aliko Dangote ale bi farafinna maa min ka nafolo ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye ko nka k'u n'a ye bɛnkan sɔrɔ sɛbɛnw na sɛbɛn minnu bɛna n'a to sa kɛlɛ min bɛ u ni ani ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni a ka pétrole bɔyɔrɔw ye k'a ni Nigéria k'u ye bɛnkan sɔrɔ o bɛnkan minnu bɛna n'a to u bɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka ko Dangote ko k'ale ye wari ɲinina de ye dɛ faso ko ye tiɲɛ ale ye wari ɲinina de ye kɛba ɲɔgɔn ko tɛ ale ye ja ɲinina de ye Faransi ale y'a yira k'a fɔ sa ko min ye tirailleurs ye ko 6 farafinna o de fara olu ka mɔgɔw fɛ Kande Caroy kɔnɔna na san 1944 san o min fɔlen filɛ nin ye Faransi fɛ k'a yira k'a fɔ
k'u kun y'o sariya in ta juin kalo tɛmɛnen tile 18 k'a yira k'a fɔ sa ko tirailleurs 6 ko olu de kɔni fara sɔrɔdasiw fɛ sɔrɔdasi minnu tun bɛ Kane Caroye kɔnɔ Senegalikaw fɛ yen u bɔlen kɔ guerre la yan'u ka taa u ka jamanaw la waliya in ale kɛra san 1944 ko wa fana ko tirailleurs minnu don sa ko 4 ko ye Senegalika ye ko kelen bɛ o ye Kɔnɔwarika ye kelen ye Burkinaka ye tɔ ninnu sa ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen ko kuma ma dama don olu ka kuma na Senegali fanga ɲɛma n'o ye Ousmane Sonko ye kuma in fɔlen karido ale bɔra koyi a ko k'a bɛ Faransi hakili la jigi ko a kelen tɛ se k'a fɔ bi na ko maa minnu fara Caroye kan kɔnɔna na k'a b'o dantigɛ tancogo la ko faali min don ko maa si t'a da dɔn ko sabula k'a fɔ k'i bɛ maaw sugandi k'a fɔ ko o bɛ kɛ k'o ye janfan ye janfa min bɛna faga maa minnu bɛ yen bi n'olu y'u ni bɛɛ di Faransi yɛrɛ ka se ka kɛ Faransi ye ko wale ɲumandɔnbaliya ko o b'a la nin kuma in kɔni bɛ bɔlɔlɔ fan bɛɛ bi bɔlɔlɔ yɛrɛ minɛnen don ni nin ko in de ye fan bɛɛ lajɛlen na maaw kɔni bɛ k'a jira k'a fɔ sa ko Ousmane Sonko ko a ye min fɔ k'o ye tiɲɛ ye sabula farafinna jamana caman bɛ yen aw nana k'an munumunu ni Charles Kombaw ye ka bɔmu ci ka dugu bɛɛ ci n'aw ko ko maa 6 de sar'o la cɛ m'a jabɔ de Sembène Ousmane le Kane Caroye chacun derrière son quelqu'un tɛ olu ko ko maa 6 k'olu ye maa 6 de fa Jeux olympiques Espagne Égypte ye se sɔrɔ ale ka bi 2-1 o bɛ Égypte kɔni k'a ka jɛkulu ɲɛmaa ye jɛkulu ɲɛmaaya min b'a to ni anw sera ka gagner bi an ni Égypte bɛ bɛn quart de finale la kɔni n'an sera ka gagner bi an bɛ jouer 19h ani Paraguay don an ka nɔnikɛla min bɛ yen n'o ye Alexien Kuma ye ale fana kɛra 4nan ye mètre 100 nɔni na o b'a jira k'a fɔ k'ale ka Jeux olympiques banna an ka boxukɛla musoman n'o ye Marine Fatou Kamara ye Ukraine ka dɔ o ye ale fana baji n'o ye Ezra ye ko waleya in kɔni kɛra 16e de finale de la o b'a jira sa k'a fɔ ko anw ka muso n'o o ye Marine ye ale tɛna ye 8e de finale kɛnɛ kan kilo 57 olu muso boxukɛlaw olu ka kɛnɛ kan Jeux olympiques la sisan sa e ko anw yɛrɛ yɔrɔ boli la anw kɔni tɛ taa boli in kɔni da o an tɔ ma t'o de ni ballontan ye sa wa Jeux olympiques kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ sa ko min ye Afrique du Sud olu ka muso nɔnikɛla dɔ bɛ yen o kɔni k'o ye farafinna ka médaille d'or fɔlɔ d'a ma sud-africaine n'o ye Tajana Smith ye ale de kɔni mètre 100 la u b'a fɔ ma nɔni min ma ko brasi ale ye heure 1 ani minute 5 de kɛ o la u y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ale kɛra ɲɔgɔn ɲɔgɔnmada ye médaille d'or ale ye o sɔrɔ Jeux olympiques halisa ale kɛnɛ kan an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna sa o ye k'a fɔ a kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ jamana caman bɛ yen bi olu kɔni na anw man jan ɲɔgɔn na koyi an dara cogo min ko an tɛna segin ten cogo la de ko a ko k'a kumaw cayalen don min ye Jeux olympiques ye a ko cayara waati in na an bɛ ka kuma waati min na jamana min ka médaille ka ca ni jamana bɛɛ lajɛlen ta ye o ye Japon ye olu ye sanu 7 sɔrɔ min ye warijɛ ye o 2 zira o 4 b'u bolo u ka médaille bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o ye 13 ye min dalen don kan o ye Chine ye sanu ye 6 ye warijɛ ye 6 ye zira o ye 2 ye olu ta médaille bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye 14 nka n'i ka médaille d'or ka ca e de bɛ bila sanfɛ maa min bɛ yen n'o o dalen don Chine kan sa o ye Faransi ye olu ka sanu o ye 5 ye u ka warijɛ o ye 8 ye min ye u ka zira ye o ye 14 ye Australie dalen don o kan médaille min ye sanu ye o 5 bɛ ale bolo Corée o fana dalen don kan États-Unis sanu 3 de b'ale bolo nka ale de ka médaille ka ca ni bɛɛ ta ye sabula ale ka médaille ye 21 de ye a ka zira o ye 10 ye min ye warijɛ o ye 8 ye a ka sanu o ye 3 ye ko wa ko senfa piripiri a n'a tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen ma don a la fɔlɔ dɛ ko nɔn tɛ ko min ye États-Unis ye ko minɛcogo fosi t'a la kɛnɛ in kan ye
wa ka basketkɛlaw ko olu fana bɛ yen a n'a ka farikolo ɲɛnajɛ tɔw ko olu bɛɛ lajɛlen mana na fara ɲɔgɔn kan kɔni ko nin classement in k'a bɛ sɔn ka falen hali sini sɔgɔma yɛrɛ min ye basketi fana ye o fana bɛ a la e ko anw da ont fini n'an seginna ka na Bamako u b'a fɔ coupe ma coupe corpo o ye baarakɛ yɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan olu ka balontan ko ɲinan ta ko chambre de commerce de y'a ta koyi chambre de commerce ale se sɔrɔ manutention africaine kan n'o tɔgɔ kura yɛrɛ ye Nemba ye chambre de commerce n'o ye Maju Sɛnbaraka maaw ye 1 ani fu u y'o kɛ olu la muso balontan fana na o fana kow banna min ye coupe du Mali ta ko 9nan ye AS Police ale cira final la 1 ani fu AS Mande maaw fɛ Mamadu Konate ale la Mariam Diallo ale kɛra celu dasiba ye ka bɔ Mariam Diallo ale de ma ale kɛra celu dasiba ye ale yɛrɛ kɔni nin b'a to sa min ye Mande mɔgɔw ye olu kɔni ye coupe ani championnat ta n'Ala sɔnna a ma seko ni dɔnko o su belebele bɛna sigi nin kalo in tile 3 ka kɛɲɛ ni musow tɔgɔla don ye Ami Wasije n'ale ye dɔnkilidalaba ye ale de kɔni bɛna o su in sigi sa ko bɛn ni kelenya tɔgɔla su waleya in bɛ kɛ sa tasibila ye ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma yaasa musolakaw olu jɔyɔrɔ ye bɛn ni kelenya la min ye su min kɔni don sa k'a bɛ tali kɛ sini n'o ye kalo in tile 31 muso farafinna musow tɔgɔla don o ɲɛnamaya ni hukumu kɔnɔna don nin bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kunnafoni na an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa maa kun sɔgɔlen don an na wulada in na k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ minnu bɛ ka olu da aw tulo kan Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ kibaruyaba min kɔni bɛ yen n'an b'o fɔ o ye k'a fɔ armée ale ye wulikajɔ o boloda ko kura Tɛnza Watɛnikaw fɛ yen mugukan 15 o kɔni u y'o fili ye n'o kɛra ni drone ye an sɔngo mara fana na Tabankokaw fɛ yen Bamaciwale Njugawale kɛbaa dɔw kun ye u fereke an ka maaw la o wulikajɔ senfɛ fana armée a ye taa tugu olu fana na donc nin waati in na an bɛ don tuma min Tɛnza Watɛn armée ale kɔni ka avion olu de tun bɛ baara la kosɛbɛ Tɛnza Watɛnikaw fɛ yen yaasa ka se ka yira u la k'a fɔ ko a fɔra cogo min kimɛli minnu kɛra ni jateminɛ minnu kɛra dugumana baara u y'o to yen pewu u y'a kɛ sanfɛla ye ka se ka nin ko in ale fana kun cɛ cogo min na Ala k'an bɔ su la Ala ka dugu ɲuman jɛ.